sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna ni sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Seinabu Cero. Sɔgɔmada foli bɛ lamɛnba jɛkulu bɛɛ lajɛlen ye minnu sɔgɔlen don an na ni wagati in na. Aw bɛɛ lajɛlen k'aw bisimila aw ka bi dɔgɔkun laban tabalen jɛmukan kɛnɛ kan. Kunnafoni bakuruba minnu b'an bolo bi o bɛ tali kɛ ninnu na. Donald Trump ale jɔra kiiribulon ɲɛma Washington kunu. L'Ameriki jamana ɲɛmakɔrɔ jɔra jalakiw kɔrɔ ka tɛmɛ ni waliyajugu bilali sen kan walasa cogo min na san 2020 kalata jaabiw dankari bɛ se ka kɛ olu la cogo min. CEDEAO ka ciden dɔw sera kunu ɲame walasa ka se ka fura sɔrɔ gɛlɛyaw la minnu b'a la ka waliya yen nɔ. Halisa an bɛ to Niger fɛn min ye yen maa ba caman ye olu bɔra ka bɔlɔnw minɛ ka tɛmɛ ni u ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲɛnɛmayali sanyɛlɛma ye. Jama bɔra ka cari kosɛbɛ place de la concertation kɛnɛba sanfɛ ɲame. Sɔgɔmada in na an bɛna taa Yamusukoro walasa ka masala ni musow ye minnu ka baara bɛnnen don cɛkɛ dilan ma. Kuncɛ kuma la jɛmukan kɔnɔ an bɛna kuma diinɛ ko kan fɛn min ye seli nafa ye silamɛya diinɛ la. Seli min ye kunnadiya ani basigi adamaden diɲɛ kɔnɔ yan ani lahara. Aw ni sɔgɔma kokura a y'aw bisimila aw ka bi dɔgɔkun laban tabalen jɛmukan kɛnɛ kan. Donald Trump sera alamsado Washington Tribunal la walasa ka se ka jɔ jalakiw kɔrɔ. L'Ameriki jamana ɲɛma kɔrɔ ale jɔra jalaki minnu kɔrɔ o de ye k'a fɔ k'a ye waliyajugu bila sen kan walasa cogo min na san 2020 kalataw dankari bɛ se ka kɛ olu jaabi la cogo min. Modibo Danbele bɛ a kibaruya walawala. Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Donald Trump ma sɔn jalakili minnu talen don k'a di a kan ni o ye k'u ka dankari Ameriki jamana ka baarakɛminɛnw na a cilen kɔfɛ jamana ɲɛmɔgɔya o ɲini na san 2020 wagati la. Nin jalakili ni a talen don ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ma. Nin y'a siɲɛ sabanan ye kabi marisi kalo la mun ni ale yiralen don k'a fɔ ko bɛrɛbɛrɛtɔn kinibolo yanfan mɔgɔw fɛ ko a bɛ sɔn ka sebaya sɔrɔ u ka jamana ɲɛmɔgɔya ɲini la san 2024 sigana binnen don a kan kojugu fanfɛla la ko a ye nin ko ninnu kɛ. Nka sisan a jalakilen k'a fɔ ko a ye dankari Ameriki jamana yɛrɛ ka bɛjɛ fanga yɛrɛ kolo la k'a ɲini k'a fɔ ko kalata kɛcogoya ko a bɛna dankari o la. Kosɔn a ma sɔn ka jɔ jalaki in kɔrɔ. Républicains ka milliardaire a jɔlen kiiritigɛ bon kɔnɔna la a kɛlen ka Washington Ameriki jamana ka foroba kiiritigɛ la ka kuma lamɛn ni a bɛ kan ka a piripiri latigɛ jalakili minnu talen don ka ɲɛsin a ma ani a kaso hakɛw ni a bɛ sɔn ka minnu ta ni a jalakira. Nɔminɛnikɛbaga ni o ye Jack Smith ni ale de ka kalo caman sɛgɛsɛgɛli nana falen ni nali na ni kiiribulon na ale fɛnɛ tun bɛ kiirikɛyɔrɔ la. Donald Trump ni san 77 don ye laseli kɛ kɔfɛ ko nin ye fanga sinamatɔn tɔɲɔni waleya de ye. A ye nin fɔ parapluie fiman dɔ jukɔrɔla la yanni a ka don a ka avion kɔnɔ u ka pankunutayɔrɔ la Ronald Reagan. Jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ mun bɛ a lasela hali bi ko ale ye sebaya sɔrɔ Ameriki jamana ɲɛmɔgɔya mun kɛra san 2020 wagati la nka a b'a fɔ ko a suɲɛna ka bɔ ale bolo. Ma sɔn hali bi a ko nin kɔni ye sɔgɔbɛsɔgɔbɛli ko de mun wuli ko bilalen don sen kan demokratiw ka cɛbɔ fɛ ni o de nana ale plasi la n'o ye Joe Biden ye. A ka kiiribulon nali wɛrɛ ni kiiri kɛli don o bilala utukalo tile 28 na o bɛna kɛ ka foroba kiiritigɛla Tania Chutkan ale ka mara kɔnɔna la ni ale de bɛna kiiri ɲɛmɔgɔya ta. Alamisadon Trump ka lafasabagaw y'a ɲini ko ka wagati dɔ d'u ma yaasa u ka sɛbɛnfura caman min dir'u ma k'u ka se k'a jateminɛ ani k'a kɔnɔnakow faamuya. U ma sɔn fɛnɛ mun ye ka kiiri kɛli teliya ko in o ma k'u fɛla ko ye ni ale laɲini kɛra nɔminɛnikɛla Jack Smith fɛ. U ka ni jalakili sɛbɛn ni a bɛ taa page 45 la bɛɛ ɲɛfɔli fɛnɛ kɛ ko ŋaniya jugu dɔ kun bɛ yen ni o kan ka kɔrɔmatigɛ jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ la Donald Trump ka dankari Ameriki jamana yɛrɛ ka foroba fanga kolo sigi cogoyaw la ni k'a fɔ ko ka jate fu fara ɲɔgɔn kan minnu bɛ taa fo 150 la Ameriki jamanadenw na olu ɲagamini ani nɔminɛni minnu yɛrɛ olu fɛnɛ mɔgɔ ma sigi n'a ye ani ko juguya wɛrɛw wagati min na a tun bɛ jamana ɲɛmɔgɔya la. CEDEAO ka ciden dɔw sera kunu ɲame walasa ka se ka fura sɔrɔ gɛlɛyaba minnu b'a la ka waliya ye a bɛ tile 8 bɔ fanga dafiri yɛrɛ kelen kɔfɛ min kɛra sababu ye ka jamana ɲɛma Mohamed Bazoum ka ale bɔ golo kan. Mohamed Ture bɛ o kunnafoniya lase.
Farafinagun jamanaw ka nafasɔrɔ sira jɛkulu n'o ye CEDEAO ye o ka ciden jɛkulu min ɲɛmɔgɔya bɛ Nigeria jamana ɲɛmaa bolo Abdul Salim Abubakar bolo o kan ka kunnafoni cimago tɔn kunbɛn Niger jamana na walasa ka CEDEAO ɲɛmɔgɔ ka ɲinini jira ka kɛɲɛ ni Nigeria jamanatigi ka kunnafoni dɔ ye. Nigeria jamanatigi Bola Tinubu n'o ye CEDEAO ɲɛmaa ye sisan o y'a ɲini a fɛ a ka fɛn bɛɛ kɛ walasa ka gwɛlɛya ɲɛnabɔli kɛ teriya la Niger jamana kan ɲangili gɛlɛnw kɔfɛ jamana nin kan ani labanko min ɲɛsilen bɛ fanga dafirilaw ma walasa ka sariya sunba sigi sen kan. CEDEAO ye ɲangili gɛlɛnw da ɲɛmɛ kan ka fanga tiɲɛni kɛbagaw bila fo karidon na walasa ka jamanatigi sugandilen Mohamed Bazoum lasegin a ka jɔyɔrɔ la n'o ye fanga tiɲɛ juwe kalo o tile 26 n'o tɛ farati bɛ a la ka baara kɛ ni fanga ye. Farafina tilebiyanfan tɔnba min ye wariko jago jɔ ani Niger ye kɛrɛnkɛrɛnya la o y'a jira k'a bɛ se ka sɔrɔdasi baara dɔ labɛn hali n'a y'a sinsin a kan ko o ye fɛn sugandi laban ye u bolo. CEDEAO ka baarakɛla ɲɛmɔgɔ bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Abuja fo jumadon ka sɔrɔ farafina tilebiyanfan kɛlɛbolo caman Senegal ta fana b'a jira k'u labɛnnen don ka don a ko la ni kangarida ma bonya karidon na. Ni jɛɲɔgɔnya gɛlɛyaw ni farafina tilebiyanfan jɛkuluw ye u bɛ gɛlɛya fana ni Faransi ye min tun ye walifaso marabaga kɔrɔ dɔ ye. Lafiɲɛbɔ don RFI n'o ye Faransi jamana radio so o ni kunnafonidila ka jabaraniso ɲɛmɔgɔba France 24 ka siralatigɛ n'u ka baaraw tigɛra Niger jamana na o ye latigiya ye min taara ka bɔ sariyasun ni sariya siratigɛ la ka kɛɲɛ ni kunnafonidila fila ninnu ka tɔnba bangebaga ka fɔta ye n'o ye France Media World ye. Kunnafonidila fila ninnu ka tamasiyɛnw tigɛra sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ kuraw ka cikanw kan. Nigeria jamana ɲɛmɔgɔba dɔ y'o fɔ AFP ye. Halisa an bɛ to Niger jamana kɔnɔ kunu alamisadon utikalo tile 3 o kun ye u ka yɛrɛma hɔrɔnya san 63 o ɲɛnamayaliw ye. Fɛn min ye CNSP ɲɛma ye ka tɛmɛ ni o ye CNSP ɲɛma ale kumana jabaranu na. A y'a yira k'a fɔ ko ɲangini minnu tara CEDEAO ale ni UEMOA fɛ ka ɲɛsin u ma ko u bɛ u bɛɛ lajɛlen kɔn. Ɲaamɛ fara marabolo wɛrɛw kan wulikajɔ fanga bonyana ye nɔ kunu. An ka lasigiden Mahamud Kaba Jakite ka bɔ Ɲaamɛ ale ka fasiri do. Jama bɔra ka cari kosɛbɛ place de la concertation kɛnɛba sanfɛ Ɲaamɛ ni o ɲɛsinen bɛ député bulonba ma nka wulikajɔ fanga ma bonya kosɛbɛ sabula jama fanba bɛɛ tun ye sifinw ani denmisɛnninw de ye wa sɔrɔdasiw tun tɛ kɛnɛ kan ka bɛn ni Niger ka yɛrɛma hɔrɔnya ta ko 63 ye maaw y'u kanw lase tuguni ni karidon wulikajɔw tun bɛ Faransi de kɔnna kosɛbɛ alamisa ta ɲɛsinna CEDEAO ani Nigeria de ma u ka lasigiliden Niger yan nɔ ye laseli sɛbɛn cikunu Niger kɔkanko minisiriso la ko k'a fɔ CNSP cɛdenw ɲɛ k'u ka lasigiso ni o ye ambasadi ye o lakana walasa jama kana ta tiɲɛni kɛ ye nka jama ma i ɲɛsin ye ma u y'u ka welewelekanw bila ka taga CEDEAO de yɔrɔ ani Nigeria dɔw ko olu tɛ se k'a faamuya k'a fɔ ko Nigeria ni Niger bɛɛ ye jamana kelen u jamanadenw caman bi kan kelen fɔ ni o ye Hausa ye wa dancɛ dɔrɔn de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ko o Nigeria de bɛ CEDEAO ɲama k'u bɛna kɛlɛ wuli Niger. Il disait qu'il est prêt pour la guerre pour venir. Ale de m'a fɔ ko a labɛnnen don kɛlɛ kama ka na Niger lakari miniti kelen kɔnɔ wa a ka sɔrɔdasiw ka ɲɛma ye o de fɔ ni tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ se ka Niger lakari an b'a fɔ a ka tila Boko Haram na fɔlɔ kungow bɛ ale da la min ka jugu ni anw ta ye ni tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ fɛ ka farafina dɛmɛ a ka taga Boko Haram kama n'o tɛ CEDEAO sɔrɔdasiw fa tɛ u la n'o tɛ cogoya jumɛn Benin walima Togo walima Senegali o sɔrɔdasi b'a fɔ k'a bɛna bin Niger kan olu bɛna se k'a fɔ cogo di k'u bɛna bin u sɔrɔdasi ɲɔgɔn Nigerkaw kan ko ka civili dɔ sigi fanga la min bɛna maaw suɲɛ ka na maaw janfa hali ni Russie drapeau tun b'a yanga ka caya u ye folikanw caman bila ka taga Burkina Mali Lajinɛ ani Algérie de yɔrɔ wulikajɔ in labɛnna kulu fɛ min bɛ wele M62 o tɔn in bangena nin ye a san kelen ye wa u ka wulikajɔw caman bi kɛ ka Faransi de kɔn nin wagati in na u ka ɲɛmaa bɛ kalo 9 kaso la min daminɛna avril kalo tɛmɛnen Seydou Abdoulaye tun minɛna Mohamed Bazoum ka fanga fɛ sabula k'a bɛ kunnafoniw jɛnsɛn min bɛ fitina wuli ko Mali ni Burkina jamanadenw k'u hakili to u yɛrɛ la k'u labɛn ka CEDEAO sɔrɔdasiw makɔnɔ. Nous demandons aussi au Mali. An b'a fɔ Malikaw ɲɛ ani Burkinakaw ani Nigerkaw Mauritaniekaw Lajinɛkaw Algérikaw Faransini ani CEDEAO kama o kɔfɛ walasa ka bingani wale kɛlɛ sabula bingani wale in a jagoya tagara de ka a sigi an da la an b'a fɔ Ɲaamɛ ni a laminikaw ye
ani duguba kɔnɔlaw u ka fɛɛrɛw ta walasa u ka to ka jama lajɛn siradaw la fan bɛɛ fɛ walasa k'u labɛn CEDEAO ani Faransi ka bagabaga kama u kana na bala jamanadenw na. Nous demandons population de Niamey et de ses environs et à l'intérieur du pays d'instituer des campements populaires pour rester vigilants et sereins pour le combat contre la menace de la CEDEAO et de la France. Kuna shine ni kunungo France ye aka jamanaden ba kelen ani ko de labo Niger kono. Amerique ni Royaume-Uni fana ko ubunu ka jamanadenw nabo M62 nyamaw ko kelete Niger ni ko kan jamanadenw ni ɲɔgɔn. Vous avez vu à cette manifestation qui est pacifique. Aw yɛrɛ y'a ye nin wulikajɔ basigilen in na faragɛ jamana ka kunnafonidilaw olu bɛɛ tun bɛ yan u y'u ka baara kɛ lafiya kɔnɔ gɛlɛya fosi tɛ an ni Ameriki ni Europe jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ o bi an ni Faransi de ka politiki cɛ an fɛ yan nɔ an ti sɔn min ma o ye Faransi de ka jɔnmaya ye k'a ɲɛsin Niger jamanadenw ma ani Sahel jamanadenw ma. Peuple nigérien et du peuple du Sahel. Hali ni a y'a sɔrɔ wulikajɔw ka ca ka CNSP cɛdenw jukɔrɔma don maa caman fana bɛ jamana in kɔnɔ minnu ma sɔn fanga dafiri ma kunungo Niger baro maaw ye fanga dafiri in kɔn wa jɛkulu caman fana bɛ minnu ko u ma sɔn kabini kunasini kurantigɛw cayalen bɛ jamana in kɔnɔ fan bɛɛ Mohamed Bazoum yɛrɛ kɛrɛfɛmaa dɔ y'a lase ko sɔrdasiw ye kurantigɛ Bazoum yɛrɛ ka so kɔnɔ kabini kunungo nɛgɛ kaɲa 11 waati wa k'u kɛlen bɛ ka gɛrɛntɛnw sigi a ka nɛgɛjuru kan min b'a to a ka weleliw tɛ se ka sira sɔrɔ bi CEDEAO ka ciden dɔw kan kana kuma ɲɔgɔnya kɛ ni sɔrdasiw ye Mahamoud Kaba Jakite VOA Bambara Niamey, Niger. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnin di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako, Mali la. Seli nafa ka bon kosɛbɛ silamɛya diinɛ la. Silamɛw b'u wasa don seli la don o don walasa ka se ka surunya setigi Ala la. Nga fɛn min ye seli minɛni ye o bɛ waleya dɔw wajibiya. An ka lasigiden Modibo Keita ale ni imam karamɔgɔ Dibasi masalala min ni ale yɛrɛ ye kuranɛ dege karamɔgɔ ye an k'u lamɛn. Karamɔgɔ Dibasi ye alimami ye an bɛ fɛ ka dɔn seli yɛrɛ bɛ mun kɔfɔ alisilamɛya kɔnɔna na. Don yɛrɛ ka a ka dɔnya don ani Ala cɛla la. Ka d'a kan seli le bɛna ni kunnadiya ye adamaden ma diɲɛ ani lahara. Donc seli min ye kunnadiya ani basigi adamaden ye diɲɛ kɔnɔ yan ani lahara. Yala seli nana cogoya di alisilamɛya diinɛ kɔnɔ? Seli nana silamɛya diinɛ kɔnɔ waati min na o ye waati min ni diɲɛ kun kɛra kamanagan yɔrɔ ye basigi kun tɛ diɲɛ na tuguni ko maa kun t'a la bɛna min kɛ tugun banjamila de kun bɛ diɲɛ kɔnɔ ani murutiya kun bɛ diɲɛ na donc Ala y'a kanu sisan kana Ala kira wele ka sa a yɛrɛ ma sallallahu alayhi wa sallam Ala ka tɔrɔn na n'o ye lawurusi sanfɛla ye kana seli di a ma kana diɲɛ na yan Ala ka sababu ye ka diɲɛ basigi. Walasa karamɔgɔ Dibasi an bɛ fɛ k'a dɔn alisilamɛya diinɛ kɔnɔna na seli ye jɔsen joli ye tile kɔnɔna na? Silamɛya seli ye jɔsen 5 de ye tile kɔnɔ n'o ye sɔgɔmada seli ye arakan 2 seli fana arakan 4 lagasara arakan 4 fitiri arakan 3 ani safo arakan 4 donc jɔsen 5 de ye seli yɛrɛ farila ye silamɛya kɔnɔna na. Yala o waati ninnu kɔfɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnen wɛrɛw bɛ seli la wa? Donc silamɛya yɛrɛ fɛn bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ seli de la bato foyi tɛ silamɛya la ko maa bɛ se ka gɛrɛ Ala la k'a sɔrɔ seli t'a la o tɛ se ka kɛ ɲɛsi kan. Donc nafila seliw fana bɛ yen farida kɔfɛ n'o ye sunkalo nafilaw ye sunkalo kɔnɔna na minnu bɛ kɛ ani su kɔnɔna na minnu bɛ kɛ ani farida bɛɛ lajɛlen kɔfɛ min bɛ kɛ ani wɔdɔ seli fana kɔfɛ min bɛ kɛ ani selincinin ni seliba min bɛ kɛ nin bɛɛ lajɛlen ye seli de ye silamɛya la min nafa ka bon a jɔyɔrɔ fana ka bon silamɛkɛ kan. Walasa I ka seliw yɛrɛ ka se ka minɛ silamɛya bɛ mun de wajibi hadamaden kan? Silamɛya tɛ bɛ min ɲini maa fɛ n'i ka seli o de jumɛn i ka seliya matarafa seliya suguya 2 bɛɛ lajɛlen seliyancinin ani seliya kɔrɔbalen ye jumɛn ye i ka sɛnɛ ka bɔ janaba nɔgɔ ma fitinin ye jumɛn a ka sɔrɔ seliji b'i la o bɛ taa seli yɔrɔ min fana a kɛ yɔrɔ min ye yɔrɔ sanuyalen ye. O faamuyalen kɔfɛ an bɛ fɛ k'a dɔn seliji talen kɔfɛ yala mun de bɛ se ka seliji tiɲɛ ani ka hadamaden ka seli yɛrɛ tiɲɛ? Seliji bɛ tiɲɛ ni jumɛn ye ni maa min ye seliji ta ka fiɲɛ fili kɛ ka bawuli kɛ n'o ye sugunɛ ye walima ka banakɔta kɛ walima ka muso sunbu damu ɲini kosɔn walima k'i tɛgɛ di muso yɛrɛ ma muso min bɛ yen n'o a fana bɛ daga i ye ji saba bɛ yen n'o ye mɛnni ye ani wadiw olu bɛɛ lajɛlen bɛ seliji tiɲɛ o ye ji dulen bɛ bɔ balogu sugunɛ kɔfɛ a kɛra ni miiriya ye o walima yɛrɛ muso sunbu o walima ni filɛli ye o
ji bɛ bɔ hadamaden zakaru fɛ o bɛɛ lajɛlen bɛ seli tiɲɛ muso fana ka laada n'o bɔra seliji tiɲɛna bange joli fana o bɛ seliji tiɲɛ. O b'a yira k'a fɔ seli matarafali o bɛ bɔ adamaden yɛrɛ taabolo la o kama an bɛ fɛ k'a dɔn yala seli wajibiyalen don bɛɛ lajɛlen kan wa. seli bɛ wajibiya silamɛ bɛɛ lajɛlen kan ni fɛn saba bɛ yen ni o sabatira baliguya ani hakiligankeya n'o ye maa min ka kɛnɛ fa tɛ maa min na donc maa kɛnɛma ngolota fan fɛ ani maa min ni silamɛ don ani maa min ni baligu don a b'o cogo la fana ala kɛra yamaruya di sallallahu alaihi wasallam k'an ka denmisɛnninw an k'u yamaru seli waati min san 7 u y'o sɔrɔ kunun sera san 10 ma kuma min n'u ma sɔn ka seli an k'u bagabaga k'u bila seli la diyagoya la. yala seli nafaw fanfɛla fɛ jama seli ani maa kelen seli e bɛ se ka mun de fɔ an ye o kan. maa kelen seli ala kɛra ka kuma u la sallallahu alaihi wasallam a b'a yira k'a fɔ ko jama seli fadamanciya de ka bon ka tɛmɛ kelenna seli kan ni daraja 27 ye daraja 27 ye ni maa min wulila ka taa misiri la ka taa seli donc daraja 27 bɛ d'o tigilamɔgɔ ma nka ni maa min taara seli jama seli wɛrɛ la min tɛ misiri ye k'o ye daraja 20 dɔw ko 6 dɔw ko daraja 25 donc jama seli de fadamanciya ka bon ale ka fisa ni kelenna seli ye ni daraja 27 ye. karamɔgɔ Dibasi an bɛ fɛ k'a dɔn yali jama seli la bɛɛ lajɛlen bɛ se ka seli ni maaw ye wa. a k'a sɔrɔ maa min bɛ seli yɛrɛ cogoya dɔn fɔlɔ kabini seli jow la ani seli biriliw la kunbɛnkominɛw b'o la fɛnturu b'o la seli tiɲɛ fɛnw a ka sɔrɔ i b'a bɛɛ lajɛlen dɔn seli kiri bɛ seli la a k'a sɔrɔ i b'a bɛɛ lajɛlen dɔn ni maa min bɛ a bɛɛ lajɛlen dɔn donc sariyatigiw bɛ sɔn a ka seli maaw ye nka misiri kɔni alimamiya a tɛ bɛn maa ka seli misiri kɔni ka kɛ alimamiya abada f'a ka sɔrɔ saratu dama bɛ yen u ka dafa a silamɛya la. ayiwa kumakan labanw na welekan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin sifinnakaw ma nin waati. dɔnnikɛlaw ko ni maa ma tɛ seli k'o ye kafiri de o ni politiki bɛɛ lajɛlen ka kan hali n'a ye la ilaha illallah kumakan fɔ k'a ni politiki bɛɛ lajɛlen ka kan donc silamɛya danfarancɛ o seli de maa min selila alhamdulillah ale donna silamɛya kɔnɔna na seli min kɛ sababu ye k'ale jogo bɛɛ lajɛlen farajɛ ka bɔ yen a b'o cogo la i maa min seli o de silamɛya karidante hali n'a silamɛw fatura silamɛw bɛ se ka wajibiya ka sira silamɛya kan ni jogojugu wɛrɛ b'a la u bɛ ala deli ala ka yafa o jogojugu in ma. karamɔgɔ Dibasi ni ce an ka wele jaabi la an b'a fɔ aw ɲɛna aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna kɛnɛ wɛrɛ. Yamoussoukro ni ale ye Côte d'Ivoire politiki faba ye muso dɔw faralen don ɲɔgɔn kan ko kerennu kinna ka cɛkɛ baaraw kɛ walasa ka se k'u yɛrɛ ta nin yɔrɔ kofɔlen in dɔnnen don k'a fɔ k'u ka baara fanba bɛ boli cɛkɛ dilan kan. Mariam Kuyate wulila ka se ni muso ninnu dɔw ma walasa ka caman faamu u ka baarakɛtaw la min ye cɛkɛ dilan ye an ka o fasiri in lamɛn. yan an bɛ Kokerenu Yamoussoukro sigida dɔ don cɛkɛ dilan o de ye musojɛkulu caman ka baarakɛtaw ye a sigida kofɔlen kɔnɔ kabini sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 7 waati i bɛ ni musojɛkuluw dalajɛlen sɔrɔ yirisumaw kɔrɔ minnu kelen kelenna bɛɛ lajɛlen b'i ka baara la dɔw ta ye barankutɔmɔ ye dɔw ta ye a wɔrɔli ye dɔw fɛnɛ ka baara ye k'a ko ni k'a si ka sɔrɔ ka kɛ cɛkɛ ye Kwadio Amoy Suzanne ale ye ni musojɛkuluw ka ɲɛma ye a bɛ ɲɛfɔli kan ye cɛkɛ yɛrɛ dilancogo kan. cɛkɛ ni an bɛ kɔn ka banangu wɔrɔ ka ba k'a ko k'a don bɔrɔ la ka taa n'a ye masinda la ka taa si ni dugu gbɛra o b'a ji bɔ bɛrɛbɛrɛ fo i bɛ maɲa ni bila a la min bɛ bila a la nin a tɔgɔ le ko maɲa. o maɲa o de ye barangu lamaralen k'o toli wa. an bɛ a jɛni ale bɛ jɛni de k'a fara bɔ k'a bila yɔrɔ dɔ la tere 2 ka sɔrɔ ka ta k'a ɲagami. donc a sitɔla maɲa in de bɛ k'a la. maɲa in de bɛ k'a la ani turu dɔ bɛ turulen k'a la dɔ bɛ turuyi ni k'a la n'a sira dugu bɛɛ la u bɛ n'a ji bɔ k'a bisi bɛrɛbɛrɛ a bisi machine da filɛ yan fɛ u b'a bisi ka sɔrɔ ka na tɛntɛn n'o k'a tɛntɛn muso ninnu bɛ nin ye o b'a a kuru bɔ la o b'a kuru bɔ comme mɔni kuru bɛ bɔ cogo min na n'o bɔra sisan o b'a laja o b'a bila pɔɲɔ la pɔɲɔ b'a fiyɛ dɔɔni miniti dama ni fɔnɔ k'a fiyɛ dɔɔni i b'a ye a bɛ ɲɔgɔn bila kosɛbɛ a bɛ tobi comme basi bɛ tobi cogo min na n'a mɔna a bɛ yɛlɛma a couleur bɛ yɛlɛma a couleur bɛ yɛlɛma n'a couleur bɛ yɛlɛmana ka ban i b'a datugu pour que a bɛ wusu kosɛbɛ a bɛ wusula le n'a wusula kosɛbɛ i b'a bɔ sisan ka n'a bila tasa la ka kɛ ka
songara kɛ k'a lamaga a bɛ bɔ ɲɔgɔn na kosɛbɛ. O ye cɛkɛ bannen. O ye cɛkɛ bannen. Cɛkɛ o bɛ jate ivoiriyɛnw ka dala dumuni kumabaw fɛ. O kama cɛkɛ suguya ka ca kosɛbɛ Côte d'Ivoire. Cɛkɛ ɲɛmisɛnw bɛ yen fo ka taa se a ɲɛ kumabaw ma. A qualité ka ca a kɛbaga le la parce que yani balo ne b'a kɛla nin ye tan. A jukuru ninnu ta kɛcogo bɛ yen. Ébrier ninnu ta kɛcogo bɛ yen. Bɛɛ n'a ta kɛcogo lo mais ni an b'a kɛra k'a pere. Cɛkɛ ko ni ani gbakɛ ko ye kelen ye. I bolo bɛ se min na dɔrɔn a bɛ kɛ ten de. Hali an mɔgɔ fila de bɛ yan mais o y'a cɛkɛ den tɛ kelen ye. Nin ta ka kunba nin ta ka misɛn. Ni sigida in kɔnɔ n'o ye Kokerenu ye, I bɛ se ka musolaka 40 kɔ sigilen sɔrɔ ɲɔgɔn kɔrɔ minnu bɛɛ lajɛlen bolo bɛ nin cɛkɛ baara in na musomisɛn fara bogotigiw kan. U caman ka fɔ la ko nin baara b'u dɛmɛ kosɛbɛ u musakaw sɔrɔli la tile kɔnɔ. N kɔni b'a la nin n bɛ taara san 4 la nin a kɔni a ka fisa ni vagabɔnya ye. I b'a la I b'i denmisɛnw baro a la I b'a musaka bɔ a la. Mais tile de kɔnɔ a bɛ sara wari a bɛ sara kalo de la. A bɛ sara ni tilara o bɛ wadi ma. O bɛ bɛn joli ma tile kɔnɔ. Non a bɛ bɛn premier ni o tuma sara 200 mais sisan kɔni a kɛla 300 par jour. Donc mais baara in depuis a daminɛ e yɛrɛ sera ka mun de k'i yɛrɛ ye. Ani k'u bɛ fani fɛ I b'a san. Ani fɛn min ka di ye I b'a san parce que a wari kɔni tɛna dɛsɛ I kun. N'i bana baara yɛrɛ dɔn o bɛ wari d'i ma. I tɛna taa lɔ mɔgɔ da la k'a ye wari d'i ma. A dilanbagaw y'a yira k'a fɔ ko cɛkɛ mɛli marali la ka sɔrɔ a ma tiɲɛ ko a bɛ a dilan cogo de bolo. Kwadio Amoy Suzanne. Mais fo I b'a datugu ka a wusu ka ɲale parce que dɔ b'a kɛ gbɛmagbɛma bɛ to a la ten ni a ma wusu ka ɲani I k'a filɛ cogo min na tabari kan ani a wusulen ni a couleur tɛ kelen ye. Bon ni wusubari dɔ tora nin na sisan a mɛn cogo a tɛ se ka mara ka mɛn. I b'a ye min b'a wusu ni a bɛ dɔɔni ta dɔɔni dɔrɔn a bɛ tiɲɛ. Mais ni cɛkɛ wusula ta k'a kɛ tan a bɛ se ka tile joli kɛ mara la. A bɛ se ka semaine kelen kɛ n'a wusula ka ɲa ni ji bɔra a la ka ɲa ka wusu ka ɲa a bɛ se ka semaine kelen kɛ semaine 2 kɛ. I k'a bila congélateur kɔnɔ frigidaire kɔnɔ a bɛ se ka kalo kelen kɛ a bɛ ja ni k'a ta k'a bila tasuma la ka wusu dɔrɔn a bɛ kɛ kula ye. Ka fara ivoiriyɛnw kan an ka dɔn k'a fɔ cɛkɛ o bɛ dun jamana caman kɔnɔ farafina fara farajɛ kan. Ni musojɛkulu ninnu kɔni y'a sɛbɛntiya k'u bɛ cɛkɛ tɔni 1 de lataga kɔ kan tile o tile Mali yɛrɛ ka dunta b'o la. Mariam Kuyate ka laseli don ka bɔ Abidjan VOA Bambara tɔgɔ la. Farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniyaw bɛna lase Siyaka Traore fɛ. Muso senantolantan kunda farafinagun kan éliminatoire ɲɛbila ɲɔgɔn dan minnu bɛ Ligue des Champions musolakaw ta ko fɔ olu bɛ daminɛ sini juma uti kalo tile 5 k'u kuncɛ a tile 13 nata san 2023 in na Libéria jamana kan zone A de l'Union des Fédérations Ouest-Africaines UFOA Akodon AS Mandé ka bɔ Bamakɔ olu muso senantolantanaw de bɛna Mali jɔyɔrɔ fa kɛnɛ kan Fatumata Jara AS Mandé muso senantolantana ka fɔla labɛnni caman sabatira gɛlɛya bɛna kɛ min ye olu bɛna Libéria sira ta car de fer car voyage don an équipe a renforcer minnu yɛrɛ fɛnɛ farala an kan olu bɛɛ fɛnɛ tun bɛ national la u bɛ dɔ fara an ka force fɛnɛ kan équipe kelen dɔrɔn de farala an ka poule kan n'o ye Sierra Leone an t'olu dɔn sinon an ni Libéria bɛ ɲɔgɔn dɔn an ni Sacré-Cœur bɛ ɲɔgɔn dɔn a match ma ɲi k'an kɔnɔna fili an bɛna taa car de la o de bɛna an sigi n'Ala sɔnna ma n'an taara an bɛ se ka kɛ champion ye. Mariam Samake AS Mandé muso senantolantana y'a yira se bɛ sɔrɔ n'an ko ka qualifier. Ni ko k'an labɛnnen don ka d'a kan an ye qualité d'entraînement min reçu an dalen don la an ka joueuses bɛɛ nana donc an bɛ forme kɔni na an kɔni pɛrɛnnen don ka taga pour que an ka qualification sɔrɔ. Poule in filɛ a poule serilen don mais an kɔni ta kun ye qualification ye. Ko fɔ k'an jigi da an ka entraînement kɛcogo kan ka d'a kan courage ni détermination b'a la ka objectif atteindre. O de b'an kunna donc an fɛnɛ ta kun. Idrissa Laiko Traoré AS Mandé degeli karamɔgɔ y'a yira k'u jigi b'a kan ka se sɔrɔ. Championnat balen kɔfɛ an ye 3 semaines d'u ma o ka se ka récupération dɔɔni kɛ an ye baara daminɛ kɔfɛ tuguni an ye équipe renforcée parce que Mandenko tɛ sisan ni stade la Mali de don an ye balontannaw mun ɲini an b'u bɛɛ sɔrɔ mais mɔgɔ 4 faralan kan ka fara
an ka effectif kɔrɔ ka a baara kɔni a bɛ an ka taa an ka miiri kɛcogo la équipe ninnu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn valeur kelen na quoi dusuko de bɛna bɔ ɲɔgɔn objectif yɛrɛ ye min ye ka qualifier ka taa phase finale la. Mohamed Touré AS Mandé ɲɛma dankan ka fɔ la labɛnni ma kɔtigɛ o kun sebaya ka se ka sɔrɔ kɛnɛ in kan. De b'a fɔ don na ko an kɛra champion ye on a préparé les jours psychologiquement k'a fɔ bon an kan ka bɔ ka taa Mali représenter. Ka fara AS Mandé kan Liberia Determined Girls Jatigi Dakar Sacré-Cœur ani Sierra Leone Monwembo Queens olu de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan Liberiakaw fɛ yen min mana sebaya sɔrɔ o de bɛ tɛmɛ n'an ko ka qualifier. VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré ka laseli don. Sisan an ka maliden dɔw lamɛn haminako ni jɔrɔnako min bɛ u la jango an bɛ waati min na i ko sisan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nga foli bawye. Ne taw Ablaye Kampo. Ka bo yor sarki lan ti gamba Bamako sen ko. Kinyala Mali ni Burkina communiquer min bo. Ka yara ka fo ko ka soutien bi Niger kawe. Kinyala ne ko ne fe wonyana rere. Kinyala wonyana patike ni ata kala ni dira anti nyondi. Niger population ni Mali population obe kelen. Re koroboro de ka kya Niger. Mali fana koroboro ka kya ni ya sigi to be population kelen. Donc ni ya ko tasuma be ka don e ka sutne wa kamsa wala kinyala am fana bu jukar matinti am mo ga famo jukar matinti ko be bara min ko bara nyana ala ka tela herade ala ko bol mo ko bara la Sange Keita ka bo Kalaban Bamako me sigida mina o Kalaban kurai am be wati mina sisan aw yere be ba kalama ka fɔ ko Afrique de l'Ouest fan fɛ Mali, Burkina, Niger, Guinée. Bon, coup d'état kɛra o jamanaw la mais coup d'état kɛra kun mun de la bɛɛ b'a kalama la mauvaise gouvernance mais mɔgɔ si tɛ k'a fɔ politique mɔgɔw bɛ na fanga la u b'u sago kɛ kɔngɔ bɛ mɔgɔw la mɔgɔw bɛ ka taa sa kɔgɔji sanfɛ an ka politique mɔgɔw tɛ ka kuma o la ko kelen min bɛ se ka monnaie bɔ an na n'o ye an ka militaires bɛ na k'u b'an ka yɛrɛma hɔrɔnya segin an ma ni mɔgɔw bɛ wuli k'a fɔ k'a bɛ tan CEDEAO vraiment ne ma tigɛ organisation na ka CEDEAO ne tigɛra CEDEAO la bi n tigɛra la sisan CEDEAO bɛ an ka Faransi ka baara de kɛ ni CEDEAO ko k'a bɛ intervention kɛ ou bien mɔgɔ k'i bɛ intervention kɛ Niger an pɛrɛnnen de don a combat la dɛ voilà on dit une lutte une révolution ne s'arrête pas voilà merci beaucoup. Ne tɔgɔ Sidi Mohamed Sɛnpara ne ye yiriforotigi n ye commerçant n sigiyɔrɔ bɛnnen don Banama ma Mali kɔnɔ n b'a fɛ ka kuma CEDEAO ka lahalaw kan Niger fanga dafiri min kɛra CEDEAO mɔgɔw y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛ Niger kɛlɛ u bɛna frontière fermer n'o ma ɲɛ u bɛ Niger kɛlɛ pour kana ni Bazoum ye CEDEAO bɛ k'o kɛ CEDEAO jamana kɔnɔdenw de kama ou bien u bɛ ka kɛ jamana wɛrɛw de kama an b'a fɔ u ka sabali mun kɛra a kaɲi ou bien a maɲi ne tɛ n'o yɔrɔ ye parce que n'i ko mun kɛra sanni i k'a dɔn a kaɲi ou bien a maɲi f'i k'a dɔn mun y'a to a kɛra Niger président Bazoum sigi ni bi cɛ coup d'état mun wulila nɔfɛ a ka ca dɔɔni o b'a yira de fɛn dɔ bɛ yen fo CEDEAO sigikun de ye CEDEAO jamana kɔnɔdenw ka gɛlɛya ka se k'o dɔn k'o furakɛ mais ni CEDEAO k'u bɛ jamana président dɔrɔn de ka gɛlɛya ta k'o lajɛ an b'a fɔ u filila mun kɛra a mɛ ɲɛ mais ne b'a fɛ o ka taa n'a ye ne hakili ma. Aw fana n'a y'a sɔrɔ cikan b'aw bolo ka lase a bɛ se k'olu ci an ka WhatsApp nɛgɛjuru sira mun na o de ye 0 1 20 24 30 17 aw ka kuma daminɛtɔ aw kana ɲinɛ k'aw tɔgɔ ani aw sigiyɔrɔw fɔ fɔlɔ n'a y'a sɔrɔ a ye muso laka walima an pogotigini ye a ka d'an ye k'aw fana ka cikanw lasɔrɔ.
nin be dan sigi an ka bi dɔgɔkun laban tabalen jamukan na min yɛrɛ kɔfɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ olu bina waleya. Bi jamukan na George Atino ale de bolo tun be nɛgɛ karafe la ni ka kunnafoniyaw lase aw ma ni Seinabu Ciro yɛrɛ fɛ. Tɛnɛndon ni waati kelen in na ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ aw ni Mariam Kuyate ale bina ɲɔgɔn na sɔrɔ ni kunnafoniya wɛrɛw ye. Nka ɲano cɛ an b'a fɔ ko dɔgɔkun sɛgɛnnafiɲɛbɔ kɛko ɲuman Ala k'o di aw ni anw bɛɛ lajɛlen ma aw ni Cɛwa Kulomajɔ la aw k'an bɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.